An balimaw, aw bisimila Maliactu ka don kibaru kɛnɛ kan. Bi, sɔnni an ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye, Maliactu jama kɔni ka sanbɛ foli don ka ɲɛsin an balima bɛɛ lajɛlen ma. Kibaruya minnu kɔni b'an bolo ka da tulo kan, o de ye kunɲɔgɔn tɛmɛlen, Mali cakɛyɔrɔba min kɔni bɛ yen, n'ale ka baara ɲɛsilen don an ka dumunifɛnw kɔni lakanali, ale ni u sanuya kɔni lakɔlɔsili, o baara yɔrɔ mɔgɔw kɔni ye u ka baara dɔw boloda Bamakɔ komini 6 kɔni bɛɛ kɔnɔ, ka bɛn ni seli ɲɛkɔrɔla ye. O baara in kɔni senfɛ, ni maa kofɔlen ninnu kɔni ye u tɛgɛ da dumunifɛn caman kɔni kan. Dɔw kɔni tun bɛ yen nɔ, olu kun datiw tɛmɛlen don, nka dɔw kɔni fɛnɛ tun bɛ yen, olu yɛrɛ tun bɛ ka toli fɛnɛ. Ko nin dumuni kofɔlen ninnu na ta ko n'i y'a ta k'a lajɛ, ko boîte kɔnɔ dumunifɛnw kɔni kun ka ca la, ale ni denmisɛnnin jus kɔni caman, ale ni pomme de terre suguya dɔw kɔni, minnu yɛrɛ kɔni tun bɛ ka toli ka ban. Ko nin dumuni kofɔlen ninnu kɔni de si man ka dun tuguni, sabula u bɛ dankari kɛ adamaden ka kɛnɛya la. Ko commune 5 kɔni fɛnɛ la, nin baara in kɔni lawaleyabagaw kɔni ye a lajɛ ko u bɛ kamiyɔnba dɔ kɔni de kɔnɔfɛnw sɛgɛsɛgɛ. O kɔni kɛlen sa, kamiyɔnba in, ale mɔbili bolila yɛrɛ kɔni bolila ka taa ka kamiyɔn jɔlen to. O ko sababuya la, u nana ka n'a lajɛ fɛn minnu kɔni tun bɛ kamiyɔn in kɔnɔ. U y'a ye k'a fɔ ko boîte kɔnɔfɛnw kɔni caman de bɛ yen nɔ, ale ni dumunifɛn suguya wɛrɛw kɔni caman, nka ninnu kɔni fɛnɛ si kun man ka dun tuguni, sabula u datiw tɛmɛlen don, walima dɔw yɛrɛ fɛnɛ kun tolilen don nin fɛn ninnu na. Ni mɔgɔ ninnu kɔni, u ma dan o dɔrɔn ma, u jiginna dabanani kɔni fɛnɛ kɔnɔ ni ka taa dumunifɛnw kɔni caman kɔni minɛ. O ko kɔni senfɛ, u ye tɛgɛ da maa fila kan. O mɔgɔ fila ninnu kɔni bɛ bolola fɔlɔ sɛgɛsɛgɛli dɔw kɔni hukumu kɔnɔna la. Kibaruya wɛrɛ b'an bolo ka da tulo kan, o de ye karidon, Menaka, gendarme dɔ kɔni bɔnɛla a ni na butigida dɔ la. Ko nin ko yɛrɛ kɔni sɔrɔla mun fɛ? Ko gendarme in kɔni, ale kɔni kun sigilen don butigida dɔ la. Marifatigi mɔgɔ fila kɔni, olu kɔni tun bɛ moto la. Olu kɔni tɛmɛtɔla de ye gendarme in sigilen ni ka sɔrɔ ka mugu ci a la k'a faga. Ni mototigi ninnu kɔni kɛlen ka nin walejugu in kɛ, u kɔni bolila. Nka an bɛ yɔrɔ min na i ko sisan nɔ, a ma se ka dɔn mɔgɔ kelen minnu kɔni ye nin gendarme in kɔni faga tan tɔ. Kunnafoni dɔw kɔni sera an ma k'a fɔ ko nin gendarme in kɔni, ale kɔni ni lakanatigiw kɔni caman kun bolo bɛ ɲɔgɔn bolo, sabula ale kɔni tun bɛ kunnafoni caman sɔrɔ mun bɛ se ka walejugu tabagaw kɔni ka baaraw tiɲɛ u bolo. A yɛrɛla k'a fɔ ko nin gendarme in kɔni, ale kɔni kun sen bɛ lakana baara kɔni caman na. Kibaruya wɛrɛ b'an bolo ka da tulo kan, o de ye tɛnɛn don, juin kalo tile 3, Mali finitigiw kɔni ye siganamɔgɔ dɔ kɔni minɛ Tessit. Sɛgɛsɛgɛliw kɔni ɲɛsinla nin cɛ in ma, ni ka taa sɔrɔ kɔni mansimafɛn kɔni caman bɛ a bolo, sabula a yirala k'a fɔ ko yɔrɔjan filɛla, n'an ko a ma ko loupe, o kɔni fila tun b'a bolo, ale ni carte mémoire caman ani adaptateur kɔni fɛnɛ caman, ale ni lakana tigilamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ, olu kɔni ka welelikɛlan dɔw fɛnɛ bɛ yen nɔ, n'an ko a ma ko talkie-walkie, o kɔni fɛnɛ caman tun b'a la, chargeur caman tun b'a la fɛnɛ, caméraw fɛnɛ tun b'a la. Ko wa fɛnɛ, finitigiw ka samaraba in, ko o kɔni fɛnɛ tun bɛ a bolofɛnw na. Finitigiw kɔni ye nin maa kofɔlen minɛ, sabula olu kɔni bolo ko walejugu tabaga dɔ don, walima maa don mun bɛ walejugu tabagaw dɛmɛ fɛnɛ. Nin cɛ in kɔni, ale bɛ Gawo brigade mɔgɔw ka bolo kan, walasa sɛgɛsɛgɛli baaraw kɔni bɛ se ka kɛ cogoya min na. Kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da tulo kan, o de ye Segu ale ni Mopti, Mali finitigiw kɔni ni walejugu tabaga dɔw kɔni karila ɲɔgɔn na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sogolo ale ni Jafarabe. Nin kari ɲɔgɔnna in kɔni senfɛ, Mali finitigiw kɔni ye walejugu tabaga caman kɔni minɛ. Ko walejugu tabaga ninnu kɔni fɛnɛ caman bolila. O ko kɔni senfɛ fɛnɛ, u kɔni kun dagalen don yɔrɔ minnu na, sera ka u bolola fɛn caman kɔni sɔrɔ, kɛrɛnkɛrɛnya la marifajugu kɔni caman tun bɛ u la. Nin walejugu tabaga ninnu kɔni ka dagayɔrɔ ninnu cilen kɔni kɔfɛ, dugulamɔgɔw kɔni hakilila tigɛla kosɛbɛ, sabula a bɛ wagati jan bɔ, olu kɔni kun tɛ ka se ka u ka baaraw kɛ a ɲɛ ma tuguni. An balimaw, ni kibaruya ninnu lasera aw ma ni Sodi Shop ka dɛmɛ. Aw ni ce aw ka kulomajɔ la. Aw kan bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ.